o ye jumɛn ye wale o ye verbe ye fɔlɔ wale gana o ye infinitif ye waleyali o ye conjugaison ye wale dafa o ye complément ye wale kɛbaga o ye sujet ye wale dɛmɛnan o ye auxiliaire verbal ye i n'a fɔ an delila k'o fɔ aw ɲɛna cogo min na o la wale o ye n'i bɛ kuma i bɛ kuma fɔ i bɛ waleya fɔ yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko waleya i n'a fɔ misaliya la n'i ko n bɛ taama taama ye o ye wale de ye i n'a fɔ an ye misali dɔw di yan sani an ka se o yɔrɔ ma nka n'i ko wale gana o ye wale min ma don baara la fɔlɔ ni wale ma don baara la a bɛ fɔ ale de ma wale gana o yɔrɔ de la i bɛ k'a kɛ a la n'i ye k'a ye wale la yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɔ ale de ma ko wale gana misali la n'i ko ko ka taama n'i ko ko ka taama n'i ko ko ka taama o ye wale gana le ye ka min filɛ nin ye nin de ye